Arabadon wote nin kɛra cɛsiri daminɛ ye walasa ka foroba juruw tiɲɛni bali min bɛ se ka kɛ balawu ye ɲina samiya la. Monsieur Biden ye bagabagali kɛ ko a bɛna veto n'o ye dan sigi kɛ sariya sen nin na ka sababu kɛ baarakɛ nafolo dantigɛli ye min nɔrɔlen bɛ a la. Républicains ka laɲini bena juru hakɛw caya ni dɔrɔmɛ miliyari 1.5 ye ka musakaw kunbɛnni jugumanbaw sɔrɔ. Démocrates be min kɛlɛ. Jamana ma deli ka juru tiɲɛ wa républicain wasadenw camanba minnu be wasablon la olu jigi b'a kan ka jamanatigi Joe Biden bila nɔgɔni dɔw la n'a ka laɲini ye ka foroba musakaw n'o ye fédéral lasegin san 2022 nafolo sɔrɔta hakɛw la ani ka dɔ farali nataw kan musakaw kan fo 100 sarada ni kelen ye san 10 nataw la fɛn wɛrɛw cɛma. Républicains ye sigiyɔrɔ 5 sɔrɔ wasablon la wa u ye mɔgɔ caman sɔrɔ ka bɔ ye nin dɔgɔkun na. O kɛra sababu ye ka Monsieur McCarthy to a ka wote si ma sɔrɔ. A laban na jamanatigi ye républicains ka wote jugu 4 bɔnɛ a la ani démocrates bɛɛ ye sariya sen nin kɛlɛ. Hurt all those Americans who aspire to be part of the middle class. Hurt young people, hurt seniors, hurt veterans. Ni sariya sen laɲini nin tɛ sɔn a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka waleya a tɛ hali sɔrɔ ani a tɛ Ameriki ye. Démocrate ɲɛma Hakim Jeffrey ka bɔ New York y'o fɔ. O de y'a to an b'a kɛlɛ. Démocrates ye républicains ka laɲini wele ko kumabɔ sɛbɛn waribɔ ani sariya fu min bɛ wariko farati la. Sénat n'o ye sanfɛ wasablon bolofara dɔ ye ɲɛmɔgɔw ye kɔlɔsili kɛ ka makɔnɔni kɛ. O la Sénat wasadenw caman i n'a fɔ ɲɛma Chuck Schumer y'a jira ko sariya nin tɛmɛni wasablon fɛ o bɛna kɛ cɛsiri tiɲɛnen ye wa ko ɲɛmɔgɔ McCarthy kan ka sigi kumaɲɔgɔnya la taabolo la ni démocrates ye walasa ka juru dantigɛli sariya nɔgɔman dɔ ta. Sɔrɔ démocrate politique tɔn ka fɔlɔfɔlɔ ko ma kɛ walasa ka i yɛrɛ tanga n'a bɛ wele ko défaut n'o ye juru sarabaliya ma. Sénat républicain ɲɛma Mitch McConnell min bɔra fanga la walasa ka sira di Monsieur McCarthy ma o y'a jira ko nin laban nin sera ka républicains fara ɲɔgɔn kan wasablon na. Ends wasteful Washington spending and puts America back on the right economic path. Sisan Biden ni McCarthy ka kan ka bɛnkan sɔrɔ n'o tɛ a ko an bena an yɛrɛ sɔrɔ siri la wa an man kan k'o lase jamana ma. Monsieur Biden ko ale bena nisɔndiya ka kuma ni républicains ka wasablon ɲɛma n'o ye Kevin McCarthy ye nga a tɛna kuma ɲɔgɔn kɛ Ameriki ka juru wajibiyalen kan sariya siratigɛ la. O sariya sen nin tɛmɛna ni danfara fitini ye n'o ye 217 ye ka se 215. More people encouraging them back to work. The sad part here is now the Democrats need to do their job. The president can no longer ignore by not negotiating. An y'an ka baara kɛ McCarthy y'o fɔ Capitol Hill kan wote kɔfɛ. A y'a fɔ fana ko jamanatigi tɛ se k'a ban tuguni n'a ma kumaɲɔgɔnya kɛ. A kan ka sigi sisan ka kumaɲɔgɔnya kɛ. White House b'a sinsin a kan ko juru hakɛw kan ka wuli ka sɔrɔ a ma sara walasa Ameriki ka se ka wari sara. A ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bɔra arabadon wula fɛ. White House kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ Karine Jean-Pierre y'a fɔ. Constitutional duty, and again, this is not to us. This is to the American people. If you think without conditions, unless it's a clean bill, they won't. I mean, I've been very clear. Without conditions, we will not negotiate. There's nothing new there. Ko Congrès républicain kan ka wale kɛ joona ani ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye walasa u yɛrɛ tanga juru sarali balaya ma o de y'u ka baara ye. Unless the president and the Senate agree to an extreme MAGA wish list.